Nura FMI bi kɔnɔntɔn ani naani tɔn min murumuru duuru an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɛrɛda la wele sira 76 33 43 03 Abu Sirajantama an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo maa kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye u k'a ma ko Mali Flash sɛbɛnfura in nin ye a bɔ ko 215 ye ka bɛn bi alamisa don ma n'o bɛ marisi kalo tile 16 san 2000 san 23 Abu Safinɛ Jara a bɛɛ na ta ni i ni n'o ma se ka tiɲɛ f'i ye i jugu sara a ka sɛbɛkɔrɔ fɔ Ngolo Kulubali a y'a jira k'a fɔ ko mun ye fulancɛla fanga n'o bɛ Mali fulancɛla fanga n'o o b'o ko fɔ siga t'a la le colonel n'o ko fɔra a tɛ samarabatigi ninnu ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko danaya mun n'o o b'u ne fasodenw cɛ ko danaya ko a bɛna to sen na wa ɲininkali to min a sigira mun ye Ngolo Kulubali a y'a jira k'a fɔ ko mun ye samarabatigi ninnu n'o bɛ le colonel ko fɔ Abu Safinɛ Jara a dogolen tɛ maa si la k'a bɛ uti 2020 u ye fanga in kɔni ɲini ka a jaso fanga in bɛ jaso doni mun kama Abu Safinɛ Jara a kɛra jigisigi dan ye maliden caman fan fɛ o sabu kɛ Abu malidenw kun jigi kun sɛbɛkɔrɔ wariw la malidenw y'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu filɛ kana fanga kana a minɛ tan siga t'a la ko an jigi kɔni a bɛna sigi fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko nka malidenw kun y'o jigisigi mun ni k'o ta ka ɲɛsin fanga in ma Abu ko a ko bɛ fɛ ka kɛ jigi wariw ye dɛ jamana bɛ taabolo min kan i n'a fɔ ko bi e ko a ko tɛ fɛ ka kɛ jigi wariw ye wa Ngolo Kulubali a y'a jira k'a fɔ ko i sɔnna o i ma sɔn Abu Safinɛ Jara mun ye transition mun o filɛ fanga la bi kɛrɛnkɛrɛnla mun ye sɔrɔsilaka ninnu malidenw kɛra u fɛ i n'a fɔ buru mobilini Abu Safinɛ Jara ko malidenw ye samarabatigi ninnu n'o bɛ sɔrɔsilaka ninnu ko fɔ ne kanu yɛrɛ tɛ fila ye ni dɛmɛ yɛrɛ tɛ fila ye malidenw y'a ta ka ni sɔrɔsi ninnu kɔni k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ Abu Safinɛ Jara malidenw nan'a ye k'a fɔ ko k'a bɛ san 92 Abu kan'a bila fo 2020 na maa minnu ye jamana in mara ka tɛmɛ n'o bɛ parti politigiw ko fɔ o t'i terilakaw ye wa olu de ye jamana in k'a bila gɛlɛya caman kɔnɔna la yurugu Abu Safinɛ Jara politikimaw nɔ don Abu Safinɛ Jara mun ye kiiri ka a ɲagami siga t'a la ko politikimaw nɔ don Abu Safinɛ Jara mun ye lakanabaliya ka a ŋɛrɛ k'a bonya kosɛbɛ lakanabaliya yɛrɛ kana jamana fan bɛɛ lajɛlen na Abu Safinɛ Jara siga t'a la i terila kɔrɔw don n'o bɛ politikimaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara gɛlɛya o gɛlɛya de bi anw sɔrɔ jamana kɔnɔna la yan siga t'a la ko a bɛɛ lajɛlen taara ka da politikimaw kan wa siga t'a la ko u nɔ don Patirikɛ b'a ka fɔ la o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye sɔrɔsilaka ninnu kelen kana fanga ta san 2020 Abu malidenw kɔni ko o jigi sigira i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maliden bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ kɛ cɛ kelen i yɛrɛ kɛ muso kelen ko an kɔni an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔsilaka ninnu k'o kɔ o sabu an y'a dɔn k'a fɔ ko waati minnu o kun bɔlen filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara ko nin tɛ farafarali waati ye ko maliden bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan Abu walasa mun ɲini sɔrɔsilaka ninnu k'u dɛmɛ ɲinifɛn mun bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn cogo min na Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko a donni kama i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jateminɛlikɛla dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin kolonɛli 5 mun u ye fanga ni ka a jaso Abu Safinɛ Jara ni ka coup d'état ko a kɛ ko siga t'a la ko ninnu bɛɛ lajɛlen jɛlen don k'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma wa Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ kalekan yɛrɛ b'u cɛ siga t'a la ko janfa kɔni ko o tɛ jɛ la nka Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko jamana bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi Abu maa caman kɛlen bɛ k'i sigi k'i bolo kɔni ka a da i da kɔrɔ o sabu ka jamana bɛ taabolo min na bi maa minnu bɛ ka fanga mara bi n'o bɛ sɔrɔsilaka ninnu ko fɔ Abu Safinɛ Jara maa caman b'u u la i n'a fɔ u kɛlen bɛ ka sira k'a sɛbɛkɔrɔ bila Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni sɔrɔsilaka minnu n'u bɛ ka fanga mara an bɛ don min na ko bi Abu ko a bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ wara ye wa k'a bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ masa ye u ye fɛn dɔ ye fɛn mun na a bɛnni ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ faso mara yɛrɛ o kɔnɔ Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko dun waati dun tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnla dɔɔni mun kama fanga a bɛ dafiri tile 3 o kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye sɔrɔsilaka ninnu u taara Ala ka hinɛ Baba Musa Tarawele la Baba Musa Tarawele u taara ale yɔrɔ a donni kama Baba Musa Tarawele k'a ye kɔrɔfɔ mun ni k'o sɛlɛ Abu Safinɛ Jara o tɛ dɔwɛrɛ koyi a y'a ɲini nin sɔrɔsilaka ninnu fɛ k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Abu Safinɛ Jara k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka don da kelen fɛ wa u ka bɔ da kelen fɛ wa si ma kusa ni si ye i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Baba Musa Tarawele a donni kama k'a ye kɔrɔfɔ k'o ɲɛsin sɔrɔsilaka ninnu ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen ko janfa k'u ka to ɲɔgɔn bolo Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na ko bi ko ninnu filɛ taabolo min na ko a kɛlen bɛ ka maa caman kɔni k'o kamana gan koyi o sabu kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye kolonɛli 5 ninnu na siga kɛlen don maa dɔw la k'a fɔ ko ne politikimaw bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye politikima minnu ye jamana nafolo ni ka a manchement politikima minnu ka dossier n'a bɛ kiri bunakun kɛnɛ kan Abu k'a yɛlɛ mɛ k'a fɔ ko min ye nin kolonɛli 5 ninnu dɔw bɛ tagama la olu nɔfɛ o dun ye fɛn mun n'a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baara ko o bɛ sen na Abu Safinɛ Jara olu minnu bɛ k'o baara kɛ ko k'u sen bɔ o sen na o sabu kɛ Abu Safinɛ Jara ni maa ko ka go maliden ye bi siga t'a la ko politikimaw don n'a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye dɔw bɛ taama na politikimaw nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye samarabatigi ninnu dɔ Abu Safinɛ Jara a ye fɛn ye maa kamana k'o gan kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye
k'a fɔ ko mun ye politique ma dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara u ka dossier yɛrɛ kɔni kasa jugu yɛrɛ kɔni ko Abu nɔfɛ koyi n'o bɛ yurugu kasa dunko jugu kasa u ye jamana in k'a dafiri teyi olu ka dossier k'a dalen bɛ kiri bunakun o kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara n'a nana ye k'a fɔ ko o waati kelen na Abu ko colonel dɔw kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta k'o maa kelen k'o sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara k'o ye fɛn mun n'a tɛ bɛn tugu si la Patrick b'a ka fɔ la a ko in kɔni ko a bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi maa minnu ka baara ko u ɲɛsinnen don nin kɛwale ma k'u sen bɔ parti politique senna koyi politique maa minnu bɛ yen n'u ye jamana nafolo ni k'a ŋɛnɛmu ka jamana nafolo k'a kɛ bafa ani kilicɛ ye Abu Safinɛ Jara k'u sen b'u u senna ko n'o tɛ ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye politique bunakun yɛrɛ sira kan wa mun ye maa minnu bɛ fɛ ka fanga fana k'o ɲini Abu Safinɛ Jara ko don nata la k'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Mali flash ale kɔnɔ Patrick b'a ale tɔgɔ de Ngolo Kulibali i bonya o b'a la tabarikala bidi kadu ka fɔ Ngolo Kulibali an b'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye ale bila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ le pays la le pays min a ta ka gɛrɛnna Sumela Jara n balimakɛ ale ka sɛbɛn don i ka dɔn k'a fɔ Mali ani Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ e ko hali bi ko in a bɛɛ ka gɛlɛya sabula i ka dɔn k'a fɔ dialogue n'o ye kuma ɲɔgɔnya ye a dɔ tɛmɛna i ka dɔn k'a fɔ nin don tɛmɛnen in na n'o kɛra ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛnw mars kalo tile 13 i ka dɔn k'a fɔ Union européenne ale maaba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se ka dɔn k'a fɔ anw ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale n'o ye Abdoulaye Diop ye n'u ye i ka dɔn k'a fɔ barodala sigi kɛ min ni i ka dɔn k'a fɔ a kɛra ntɛnɛn a kɛra fɛn ye min ni k'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔya a tɛ nɔgɔya i k'a dɔn k'a fɔ Union européenne maaw k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a fɛ ka anw ka Mali hali bi ka bagabaga ta ka anw sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ o sababu ti dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin waati laban in na min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye partenaire kura ye n'o ye jɛɲaɲɔgɔn kura ye o de bɛ anw ni k'a dɔn k'a fɔ Russie la jamana maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ partenariat in bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ économique kan n'o ye sɔrɔ o nasiraw ye ka se k'a dɔn k'a fɔ militaire ko ni o ye sɔrɔdasi kow ye lakana ka taa se o ɲɔgɔnnaw ma parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na i komi bi i k'a dɔn k'a fɔ Faransi ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ marabajugu kɔrɔ la ale don i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ gɛlɛya belebele dɔrɔn anw ni u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen Union européenne jamana wɛrɛw bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ hakaja olu yɛrɛ b'a fɛ k'u ka kusow n'u ka kasaw siri hakaja i k'a dɔn k'a fɔ o dɔ ye Allemagne ye i k'a dɔn k'a fɔ Allemagne ninnu kɔni b'a fɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka jamana k'a bila ninnu ka kuma ti dɔwɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ Mali kɛmɛ ka t'i bolo di maa kura minnu ma n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Russie la jamana na olu ni k'a dɔn k'a fɔ Russie la jamana maaw tɛ se ka ɲɔgɔn dɔrɔn terrain kelen kan o kuma awɔ o tɛ se ka kɛ o i k'a dɔn k'a fɔ Union européenne maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Faransi ma ani Allemagne ninnu ka kɔrɔfɔ ti dɔwɛrɛ olu ni k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaaw kɛmɛ k'u bolo di k'a dɔn k'a fɔ maa kura minnu ma n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Poutine ka jamana maaw la a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ la Russie i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni Russie tɛ se ka baara kɛ kɛrɛ kelen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw kɛ bɛ ka partenaire kuraw ɲini partenaire minnu bɛ se ka anw dɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ ani musaka ko o siraw kan n'o bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ économie ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ insécurité o bunakun kan i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma ɲɛ k'a fɔ an tɛgɛ di mɛ olu ma i k'a dɔn k'a fɔ olu ni k'a dɔn k'a fɔ nin partenaire kuraw tɛ se ka jɛ ka baara kɛ terrain kelen kan n'a ma ɲɛ o kɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu n'u ka kuso ani kasa bɛɛ lajɛlen k'a kuruko ye parce que b'a ka fɔ la a ko nin muso min nalen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ni ani Abdoulaye Diop ye ɲɔgɔn ye u ka kɔrɔfɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ji a sɛbɛ ja ɲɛna sabula i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a ta yan fɛ k'a bila yan fɛ Abdoulaye Diop i k'a dɔn k'a fɔ o fana b'a ta k'a sara da a ɲɛkɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cɛja Abdoulaye Diop la ko a ma sɔn muso in ta ma cogo si la sabula i k'a dɔn k'a fɔ a ko an bɛ waati min na komi bi anw ka Mali in tɛ jamana ye k'a fɔ ko maa bɛna i k'a dɔn k'a fɔ i sago kɛ anw na bilen mais i k'a dɔn k'a fɔ min ni i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko néocolonialisme i k'a dɔn k'a fɔ o ye marabajuguya baaraw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɔra o kɔnɔ parce que b'a ka fɔ la Abdoulaye Diop a ko i k'a dɔn k'a fɔ muso in ma i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali filɛ nin ye ani i k'a dɔn k'a fɔ Russie la jamana an donnen ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ a ma tɛmɛ san kelen kan koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn jolenw na i k'a dɔn k'a fɔ anw ye o sɔrɔ o kɛra kɛ aradariw sɔrɔla dɔrɔnw sɔrɔla abada aradari minnu bɛ manifin ŋaniya ye Sumela Jara balimakɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop la a ko i k'a dɔn k'a fɔ anw ni Rusilakaw donnen ɲɔgɔn ka se bi ma a tɛ tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja san kelen baɲanko kan e ko i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée ko a sɛbɛ jora walayi i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnkow la kɛlɛkɛ minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko moderne n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na n'a bɛ diɲɛ jamana selen bɛɛ lajɛlen bolo i k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka Mali kɛmɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ka a salo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a sababu ma bɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi o ye
Russie la jamani ani anw Mali ka coopération ko yani Mali ni Russie la jamani ka coopération yana be sinzi kuraye wati temeno na ikado ka fo olu ni Union Européenne ku me coopération na ko ya ikado ka fo keleke marfa kise kele ikado ka fo ko Mali ma usoro jango ere kase apanguru na ma abada wati na ko bi njenya nya kura mi ni odo ne fle aw ni Mali ani ikado ka fo Russie la jamani je ikado ka fo ko feno mi ni akeme sababu ye ka anw Mali ka abla amali mina kono ka anw Mali ikado ka fo kataka ke jamani mi ni ikado ka fo siramike anye mi metalike ikado ka fo muso ni otwa ku ikado ka fo Emmanuel Delore nyado ka fo ale Union Européenne ou kai ikado ka fo représentant spécial do ni ikado ka fo anana mi metalike ikado ka fo chidengerengerene mi metalike ikado ka fo style ukuna ukubaro kan mi metalike ikado ka fo style kuna ukurawo kan ani ikado ka fo anga chejan uye kuma uye abisibasa sabula ikado ka fo muso ma fo togo mi metalike cheja la ikado ka fo atiso atama abida fo ni koni kira kuma mi ni ajisebe janya sabula ikado ka fo cheja abele bi sinzi minga ude ikado ka fo coopération gura mi ni adam ne fle ni ka se fo bima akera sababu ikado ka fo nyeda gura ko ofie anga jamani na sabula ikado ka fo ni la kana balia ta halaje hali o mi fle ni ikado ka fo ajira la ka fo coopération gura ni kira sababu mi metalike ikado ka fo basikila ka sabati anga jamani ngoro kuma ikado ka fo ni amanya ka fo ko ulu ni ikado ka fo coopération gura mo tesa barake o pa ikado ka fo ko sira be uye la porte est grandement ouverte ma min be ikado ka fo ni ba fe kika kuso ani kasaw faranyo anga ka taka bo anga jamani kono sabla ikado ka fo ko aw ni rusila ka keme terrier aw ni rusila ka keme terrier ikado ka fo ko be ka digila wala ikado ka fo ni no lu tsika je ka barake ma ikado ka fo ko utima chi balitalila wa ikado ka fo utima balindanida ikado ka fo ulu ka jamani ni metalike ikado ka fo Mali atabiala ana dabe néocolonialisme ikado ka fo ko o clé ko ubara ma ikado ka fo ko Mali keme jamani jamani mi be ikado ka fo on ba fe ka jira je bela jelena ikado ka fo ko mo ka sira anyetiza wati de siraza Mali ka ke jamani mi ikado ka fo ni mo ka ka ikado ka fo sira anye wati timanuna bela jeleme akalama ka fo ko Mali yere aye plenty do tige plenty mi ni atara onina haka je ikado ka fo France a contrôla mi metalike ikado ka fo ame wati na ko mi bi Mali maraba ka hakilati dorere ku ikado ka fo ministre mami ni abe anga jamani ngoro ko amewo me ikado ka fo ni uma atamali Mali nyemo ka dama ko amewo ko anga mawutna bela jele lablade sikata atrifle mi mo ikado ka fo le pays kono balma ke sumela dira ale ka sebelu abu le pays barakala o me folita nun ku shigare ne be mbolomba karga do be boni shebenye sheba munu ka makon nouvelle horizon sebeni ka ba atoko de Seydou Konate abu niya ye ka fo kan ata kununta yorola sikata la kununta o de jiara munye Seydou Konate ayira ka fo ko munye jere de kulumumbe nanka mako appel du 20 février pour sauver le Mali no ko fora abe isa ka ujumu naka jenyon to ko fo abu safna jera u kun keleme ka conférence bele ko buluda conférence mun akumuna ke maison de la presse o konala ngaibe na ka fo ko munye maison de la presse nyama ba no de bada bandugu dante abu safna jera ale ko nyayira ka fo ko maison de la presse sali ko ko atseka duma to shila ko conférence de presse ko okay Patrick ba no be Seydou Konate ko fo ayira ka fo ko munye la coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali abu uknyaira ka fo ko bi alamsado ya no bebe marsikalo clear temps ani woroma samba fla ani samugo ani saba ku be na conférence de presse bele ko ke munyi maison de la presse o maison de la presse abu okonala conférence de presse ko me talige fin du meneka abu ko me faka demeta ni ku ujenyo ko segere no be ka sobo na me domna kombi no ko fara abe Mohamed Yusufu Batili ne bala jelo ka mako aras bacha abu safna jira ku be ne ko deme ni ku ko o segere gabe na ka fo ko munye maison de la presse abu no be kuna fondila ko so bayin ko fo amadu tumani ture so bele mun joni ka di kuna fondila ma mu ma nyama ya balabi o de banjugu dante abu dante ya ira ka fo ami domna ko bi ko baran ko ko atsika ke MP o kono maison de la presse o kono o sabu ke ni ya me ankata kunu nda yorola ngi mango bita o de jara munye fola munu o kera abu sabna jara tieni munu o kerai ibe na ka fo ko ni jere da kulu ni o be appel du 20 février pour sauver le Mali ko fo o ma fara abada an ganka an wa réparation ko ni ko kwa ke abu safna jara munye bandugu date ayo dalu ka bonga binti tari patrika baka folando be Seydou Konate ko fo abu ayira ka fo ko ni envers munna abe talike Mohamed Yusufu Batili ne bela jele ko amako aras bacha abu ko aferi ko abe fika ka jide ping pong yede ibena ka fo ko maison de la presse an appel du 20 février pour sauver le Mali oni nyanje Patrick Bakafola a ko munya appel du 20 février pour sauver le Mali abu
k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ o sabu u y'a ye k'a fɔ k'u jɛɲɔgɔn min bɛ yen tɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 13 ma san 2022 u jɛɲɔgɔn u terikɛ n'o bɛ Yusufu Bacili ni bɛɛ k'a ma ko Arasi Baci Abu Safinɛ Jara ale minɛli mun kɛra ni ka taa ale datugu Abu o baara mun o kɛra i bɛna ye k'a fɔ ko coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali u kɔni tun y'a jira k'a fɔ k'u bɛna kunnafoni kɛ bi kunnafoni di mun n'a bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u teri ma ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u kɛlɛkɛɲɔgɔn ma n'o bɛ Mohamed Bacili ne bɛ k'a ma ko Arasi Baca Abu Safinɛ Jara n'o ba ale fɔ nka i bɛna ye k'a fɔ mun ye maison de la presse ale ɲɛmaaba a ye Gwara kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ da a y'a jira k'a fɔ ko nin baara mun na aw tun bɛ fɛ k'a boloda mun ye maison de la presse kɔnɔna la fɛn mun don ko a tɛ se ka kɛ bilen abada a terikɛ b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye MP ɲɛmaaba n'o ko fɔra a bɛ Banjugu Dante ko fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko nin baara in ko a tɛ se ka kɛ MP kɔnɔna la maison de la presse o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a ye dalu 2 k'o bɔ ko bin tɛ cadi a y'a jira k'a fɔ ko mun ye tiɲɛni fɔlɔfɔlɔ mun o kɛra conférence de presse mun ne o bolodala l'appel du 20 février fɛ Abu Safinɛ Jara n'a kɛra kirikiri waati ca bon sen ka bɔn kun kan maison de la presse anw ka vitres cira maison de la presse anw ka fenêtres karila maison de la presse Abu Safinɛ Jara portes tiɲɛna maison de la presse tiɲɛni caman ko o de kɛra a kɔnɔ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko o tiɲɛni mun o kɛra ni jarajakulu mun filɛ nin n'a bɛ appel du 20 février pour sauver le Mali a kɛra olu kungo de la nka olu ma fara an kan abada Abu Safinɛ Jara k'a réparation k'o kɛ Banjugu Dante a y'a jira k'a fɔ ko ka ɲɛsin o dalu ma ko a tɛ se ka kɛ cogo si la Abu Safinɛ Jara o fana bɔlen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ko dalu filanan mun fana ko o bɛ yen Banjugu y'a jira k'a fɔ ko mun ye présidence o sabu an t'a dɔn an ka yɔrɔ ko a bɛna lakana cogo min na ka ɲɛsin o ɲɛsiranɲɛ fana ma ko baara in kɔni ko a tɛ se ka kɛ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko coordinateur de l'appel du 20 février pour sauver le Mali o fana ma to da de la dɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka maa mun bɛ yen n'o bɛ Mohamed Serifu Kɔnɛ ko fɔ Mohamed Serifu Kɔnɛ Abu Safinɛ Jara ale fana ye Banjugu Dante ni k'a jaabi a y'a jira k'a fɔ ko u ka conférence de presse k'u bɛna waati wɛrɛ k'o boloda a la u bɛna u ka conférence de presse kɛ waati mun na nka a y'a jira k'a fɔ ko Banjugu Dante filɛ ka na ni dalu mun ye Abu Safinɛ Jara ko nin dalu kɔni ko a bɛ n'olu sen sumaya de olu ka baaraw kɔni o kɔnɔ terikɛ b'a ka fɔ la a ko hakili lajiginna Mohamed Yusufu Bacili ne bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Arasi Baca ni hakili kɔni b'a la tɛnɛn don n'o bɛnna marisi kalo tile 13 ma ale kɔni mandat de dépôt o taara ka da ale kan ka taa mun ye kasobonba o kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ infraction mun n'o talen bɛ k'a sɛgɛrɛ an k'a ma ko simulation infraction Abu Safinɛ Jara k'o de talen bɛ ka Bacili ni ka a sɛgɛrɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Arasi Baci ko kɔrɔfɔ mun o bɔra a da kɔrɔfɔ mun n'o bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye Sumaworo Bube Mayiga Abu Safinɛ Jara ko ale assassiné la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye fatirikɛba in dɔ bɛ Seydou Konate ko fɔ a ko mun ye jamana a code pénal mun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ye article 180 ko a yiralen don o kɔnɔ k'a fɔ ko nin kɛwale kɔni ko n'i ye a kɛ Abu Safinɛ Jara k'a daminɛ kalo 1 na ka taa bila mun ye san 3 kaso ko o de kan ka da e kan nka siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye Arasi Baci ko a ka procès kɔni ko o bilalen bɛ ka février juin kalo tile 13 o makɔnɔ san 2023 nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ an terikɛ b'a tɔgɔ de Seydou Konate i bonya o b'a la Seydou Konate ka dɔn k'a fɔ BT an bɛ a fo ni ne talikɛ ka dɔn k'a fɔ teliyala le soir de Bamako wula Laya Jare ka dɔn k'a fɔ a fana a ye sɛbɛnni kɛ Laya ko di ka dɔn k'a fɔ opérateur économique 2 minnu ni olu bɛ téléphonique 2 minnu ni u bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o ye ka dɔn k'a fɔ les deux opérateurs Movo Africa Malitel n y'a dɔn k'a fɔ o ye kelen ye taa se ka dɔn k'a fɔ Orange Mali ma i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi B i ko e ko suna da bɛ ninnu ɲɛ suna t'u ye wa i k'a dɔn k'a fɔ suna tɛ u ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya a nana koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ opérateur téléphonique 2 min ni olu bɛ anw ka jamana in kɔnɔ waati in na ni u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ consommateur olu ka ɲɛmayaso olu kɔni kɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ ka ninnu wele bɔgɔ jɛnen kan kuma i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko appel répondeur k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'i ye weleli kɛ maa la n'i ma a sɔrɔ a bɛ n'a fɔ nin kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ tɔrɔmɔjɔnya dɔ bɛ tigɛ dɔɔnin parce que b'a ka fɔ la k'i ka n'i y'o jateminɛ ka se nin waati ma min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 100 ani 70 Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ ko u kan k'o sara i k'a dɔn k'a fɔ an consommateur ye an consommateur wa awɔ ne yɛrɛ bɛ ka ɲininkali de kɔ nin wari mina taa yɔrɔ jumɛn ye fɔlɔ a wari mana sara wa o tuma consommateur ka ɲɛmaayaso tɛ yan tɔn dɔ tɛ a ko kunna nin wari in ka ca o ma koyi n ko y a un monsieur la dɔ b'a kunna awɔ
ɲɛmaya so tɛ a la wa consommateur o yɛrɛ fana ɲɛmaya so ko mankan bɛ yen mankan bɛ cogo di mankan bɛ kɔrɔlen wa mankan bɛ yen mais ni nin wari ko nana bila o sen kɔrɔ est ce que mankan tɔ tɛna juguya n ko mugu ko kuma fɛ a mankan mugu ko kuma b'a la Abu nin wari ani foyi mankan trésor kɔ a banna u ka taa bila yen kuma tɛ min nɔ a kana bi maa si tɛgɛ kuma tɛ min nɔ a banna u ka taa nin wari bila foroba jigin nka Abu Safinɛ dira maa min fana kɛra sababu ye ka procès se nin niveau la o fana ni sara ka kan n y'a dɔn dɛ parce que mɔgɔ min fana y'a kɛlɛ kɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ mɔgɔ min y'a kɛlɛ kɛ ka avocat ta Abu Safinɛ dira dɔɔni kan ka d'o fɛ dɔ kan ka d'o dɔ kan ka d'o ma parce que avocat tɛ taa wari tigɛ o ayi o tɛ taa ni wari dɔ kan ka d'o ma n'o bɔra la u k'a tɔ kɛ jamana a banna u ka kalansow jɔ a banna sɔrɔsiw yɛrɛ mago bɛ nin na sɔrɔsiw mago bɛ nin wari la Ala ka ɲɛ ka d'a ma amina rabi an ka taa bidi ka dɔn k'a fɔ Laya Jara a ko i ka dɔn k'a fɔ cour d'appel o kɛlenkɔrɔ kɔfɛ k'a ka baara kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ cour suprême na i ka dɔn k'a fɔ jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra ka bi tandali i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ consommateurs a bɛ n'a fɔ u ye sebaaya sɔrɔ réseau des consommateurs i ka dɔn k'a fɔ de télécommunication du Mali i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko Recotem i ka dɔn k'a fɔ u ye sebaaya sɔrɔ opérateur téléphonique fila ninnu kan sabula i ka dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ répondeur kan i ka dɔn k'a fɔ wari don wari min ni ka dɔn k'a fɔ ani tigɛli man kan ka bɔ maaw kun koyi nka i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi procès kɔni i ka dɔn k'a fɔ a jaabi a jara sabula i ka dɔn k'a fɔ Recotem mɔɔw i ka dɔn k'a fɔ u ye sebaaya sɔrɔ parce que i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini i k'a dɔn k'a fɔ novembre kalo kɔnɔ san 2021 waati la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin procès ko in a daminɛna nka i ka dɔn k'a fɔ a kiiri tun ma se ka tigɛ k'a laban fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi kiiri kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a tigɛra wa a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ miliyari 56 Baɲango la i k'a dɔn k'a fɔ franc CFA la a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Orange Mali i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kan ka o sira min bɛ tali kɛ Malitel la olu kan ka o sira Sotelma Malitel miliyari 50 ani a kunkanfɛn caman i k'a dɔn k'a fɔ olu kan ka o sira min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Orange Mali la miliyari 100 miliyari 15 a n'a kunkanfɛn miliyɔn caman ko nin bɛɛ lajɛlen de tigɛra i k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ répondeur votre correspondant n'est pas disponible ou bien ou t'a fɔ ten. Veuillez laisser votre message. Voilà o fɛn ni dama dɛ. Awɔ wa ni Mali yɛrɛ tɛ a tigɛ diɲɛ fan si jamana in bɛɛ an tile fɛ jamana in Abu i b'a bɛɛ don ɲɔgɔn na répondeur tɛ sara ye. O tuma an ka mɔgɔw kun tɛ nin kalama wa. téléphone ko bila sen na bi ye répondeur tigɛ bila sen na wa. Orange yɛrɛ bɛ mun da Malidenw ma jɔn de b'a da o. Orange ka wari ka ca ni Orange da ye. Hali kɔsɔnni na o balila k'u ka sɔngɔ yɛlɛma fɛn ma fɔ maaw ye. Retrait fɔlɔfɔlɔ n'i tun bɛ 200 retrait ni 200 ni tan tun b'i kun n'i tun bɛ na retrait kɛ 200 ni dɔrɔmɛ 2 n'o tun b'i kun i bɛ taa ko dɔ ta 200 bɔn kun dɔrɔmɛ 2 min b'a sanfɛ o de y'a frais de retrait mais sisan ni 200 ni dɔrɔmɛ 2 b'i kun Abu Safinɛ Jara i bɛ taa dɔrɔn a bɛ fɔ ko votre solde est insuffisant f'e k'a dafa 10 de la fo 10 ka fara kan 200 ni 10 esigi a ninnu mɛnna an kan dɛ. Gardez très haut de ça. Bon, yo kɛ fɛn ma fɔ fasodenw ye. Foyi ma fɔ. Foyi ma fɔ fasodenw ye. Ka bali ka a jigin. O sabu kɛ mun ye réseau dɔ fana kun natɔ don. Dɔ kun bɛ sira la. Voilà réseau. O mana bilen de. A bɛ yan. O fa de. Ayi a bɛ yan. O bɛ yen. A bɛ yan. Bidi ka dɔn k'a fɔ Laya Jara a ko. Laya. I k'a dɔn k'a fɔ nin baara min ni a kɛlen filɛ nin ye. Laya. Fɛn min ni a bɔlen filɛ k'a jaabi bi tandali i ka dɔn k'a fɔ n'i ye sebaaya sɔrɔ maa kan i ka dɔn k'a fɔ wari dɔ fana kan ka sara min n'i ka dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko dommage intérêt dommage intérêt ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'o bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 15 Baɲango la i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen m'a fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 100 miliyari 76 i ka dɔn k'a fɔ ko o de bɛna sara i ka dɔn k'a fɔ an consommateurs ye. E b'a fɔ an consommateur e bɛ bɔ nin wari ta yɔrɔ kalama. Ne sen b'a la o kɛ. E bɛ bɔ nin wari ta yɔrɔ kalama. An bɛ taa b'a la. A kɔni tigɛra an bɛɛ cɛ o a tigɛra bɛɛ kun a tigɛra bɛɛ kun maa ma de ye Orange ni Malitel mara a tigɛr'i kun a banna esigi parce que i ka dɔn k'a fɔ Laya Jara a ko i ka dɔn k'a fɔ ko nin kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ le réseau du président walima i ka dɔn k'a fɔ le président du réseau des communicateurs des consommateurs n'o ye i ka dɔn k'a fɔ docteur Adama Traoré n y'a dɔn k'a fɔ ale ye i ka dɔn k'a fɔ an consommateurs ka ɲɛmaa ye ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko a ye wasa sɔrɔ kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ a ye foli ni tanu ta i ka dɔn k'a fɔ Mali justice k'a sɛgɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali justice u sɔn mɛ u ye wa i ka dɔn k'a fɔ Mali justice i ka dɔn k'a fɔ justice do min n'i ka dɔn k'a
fɔ manipulation fɛn tɛ kuma i ka dɔn ka fɔ Adama Traoré a ko i ka dɔn ka fɔ wari min ni a sɔrɔtɔ filɛ nin ye i ka dɔn ka fɔ fɛn dɔ min ni ka dɔn ka fɔ a bɛna fisaya kosɛbɛ sabula i ka dɔn ka fɔ Mali mago bɛ nin wari in na an bɛ waati min na komi bi malidenw mago bɛ nin wari in na an bɛ waati min na komi bi sabula i ka dɔn ka fɔ ko n'i ye wari in ta k'a lajɛ a dagosi ka bon kosɛbɛ sabula CFA wari miliyari 176 i ka dɔn ka fɔ wari dɔ min ni a ka ca koyi o kuma i ka dɔn ka fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ wari in ma kɛ sɔrɔ fɛn ye waati o waati min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ denmisɛnw ka baara kow la k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn ka fɔ k'a ko bila o daw fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin wari in na musow i ka dɔn ka fɔ olu bɛ se ka don baaraw kɔnɔ cogo min na k'i ka dɔn ka fɔ ko olu baaraw ko olu bɛɛ lajɛlen na kɛ i ka dɔn ka fɔ k'a sababu kɛ nin wari ko ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ fasiriba kɔni na n'o ye laya ye a ko i ka dɔn ka fɔ wari min ni a kofɔtɔ filɛ nin ye i ka dɔn ka fɔ ko nin wari in ka ɲi yɔrɔ o yɔrɔ k'o de i ka dɔn ka fɔ trésor public ko wari in ka taa bila yen sabula i ka dɔn ka fɔ ko n'i y'a ta n'a ma kɛ ten a tɛ kɛ Seiba, a bɛ ɲɔgɔn ka duloki fara nɔfɛ yan e ni ko min ye tɛ taa yɔrɔ b'a la o a bara an ka taa fasiriba ko i ka dɔn ka fɔ ko nin wari i ka dɔn ka fɔ a ka ɲi yɔrɔ o yɔrɔ k'o de i ka dɔn ka fɔ trésor public sabula i ka dɔn ka fɔ mankan tɛ min nɔ k'o de ye o ye ko sinon k'i ka dɔn ka fɔ ko fɛn o fɛn bɛ ka fɔ wari in taa kun kama i ka dɔn ka fɔ don nataw la ko ni kuranjama ko i ka dɔn ka fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye fɔlɔkɔw ko k'a wuli k'a ma sɔrɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman de bɛ yen maa minnu bɛ togo dɔw la minnu bɛ burusi kɔnɔnaw na minnu bɛ dugubaw kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ta bɛ nin répondeur ko in kɔrɔ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a wari bɛna ta ka taa da wɛrɛw fɛ ko don nataw la i ka dɔn ka fɔ ko a bɛ se ka wolo fɛn na fɛn min ni o cɛman ye i ka dɔn ka fɔ wari an bɛ waati min na komi bi k'u ka taa bila i ka dɔn ka fɔ ni wari in kɛra sɔrɔ fɛn ye Mali wagandɛba n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ trésor public la ko wari ko a ka taa bila yen jamana k'a la baara dɔɔni dɔɔni Patiri filɛ an ye min fɔ i ka dɔn ka fɔ soir de Bamako kɔnɔ Bede wari kumana dɛ wari kumana bɔ nerf de la guerre awɔ wari kumana bɔ a kuma bɛ caya dɛ wari miliyari 100 ni kɔ wari kun bɔlen Bede o tɛ se k'an ka sira dilan wari dɔ bɔ a la a banna kɔrɔji sira in kɛ comme an ta ye miliyari c'était 27 milliards o de tun tɛ yan o kun don o k'o bɔ la o bɛ bɔ na k'a tɔba to a banna a caman n bɛna min f'i ye maa tɛ den dɔ ka abada kɔ don yɛrɛ ma Jalakɔrɔji sira ko Jalakɔrɔji yɛrɛ jama ka ca cogo min n'i y'an da bɔ a rɔ o bɛna mun yɛrɛ f'i ye Jalakɔrɔji sira ko in nafa tɛ se Jalakɔrɔjikaw dɔrɔn ma koyi ayi jamana yɛrɛ a nafa tɛ se jamana voilà problème bɛ nin donc u ka 27 milliards ɲɔgɔnna k'o bɔ a la a y'a ka taa tɔ bila mara kɔnɔ yen denw ala k'i ka u kana nin ta ka di maa dama n'o ma dɛ Abu ne bɛ fɔlɔ maa kari ka don radio ye Nura FM ye 94.4 murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la wele sira 76 33 43 03 Abu la sirane ko digimena sɔngɔrɔ o ye kiiri ye digimena sɔngɔrɔ Abu Safinɛ Jara k'o ye kini ye mun ye fatirikɛ baa ye o ye Abdramane Dugure Dugure a y'a yira k'a fɔ ko mun ye électricité n'o ko fɔra a tɛ courant ko fɔ wa an bɛ don comme bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko courant ko bilama Abu a kɛlen bɛ kabako ye jamana in kɔnɔ o de kumu kɔnɔna la ministre mun n'ale bɛ courant ko o kunna n'a ko fɔra a bɛ n kɔrɔkɛ ko fɔ Lamini Seydou Traoré ko siga t'a la ko a ka nkalon kɔni k'u y'a gɛn k'a minɛ tari u y'a ta tɛgɛ ma Patrick Ba n'o bɛ Abdramane Dugure ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye Lamini Seydou Traoré Abu mun ye n kɔrɔkɛ ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ k'ale de ye ministre ye ministre mun n'a ka baara ɲɛsin don anw ka dugu jukɔrɔ nafamafɛnw bɔli o kama a ka ja ka taa fara mun ye énergie ye ani jiko o kan an bɛ don min na comme bi i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye san 2022 o kɔnɔ mun ye Lamini Seydou n'a ka jɛrɛjɛkulu u ye dunun ka sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a yira k'a fɔ ko mun ye malidenw ko mun ye san kura mun n'o kɔni bɛna jɔ n'o bɛ 2023 ko fɔ ko courant ko kɔni ko a bɛ kɛ mauvais souvenir ye anw bolo Abu Safinɛ Jara k'o sabu kɛ Lamini y'a yira a donni kama ko groupe électrogène dakabanaw k'u sanna pièces de rechange ko olu nana wa mun ye fɛn caman ko o nana Abu Safinɛ Jara ko Lamini Seydou Traoré k'a ka kɔrɔfɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka malidenw k'u bila fu de koyi Abu Safinɛ Jara ko Lamini Seydou k'a y'o baara de k'o kɛ ko maa si kun tɛ se k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye Lamini ka nin kɔrɔfɔ fɔlen ninnu k'o bɛ na a gɛn k'a minɛ Patrick Ba ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara jamana in courant ko k'a kɛlen bɛ ka taa ba 4 ye a dugu jɔ ko 20 i b'a ye k'a fɔ ko min ye courant n'a ye tigɛko 1 kɛ tigɛko 2 tigɛko 3 tigɛko 4 Abu Safinɛ Jara don dɔw la yɔrɔ dɔw bɛ
jamana in kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Bamakɔ faaba yɛrɛ ko fɔ kuran bɛ tigɛ olu fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 waati fo ka taa bila a 17 waati la Abu Safinɛ Jara o sigidaw bɛ gɛlɛya o kɔnɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye ministre mun bɛ n'o bɛ Lamini Seydou Traoré ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko a kun kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o tigɛ sen kan walasa mun ye malidenw kɔni tun bɛ se ka kisi ka bɔ kuranko degun o ma an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara ko waati mun na a yira k'a fɔ ko mun ye nin tile baden bɛ sɛlɛ an ka jamana o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ kuran sɔrɔ sira belebele dɔ ko o ye tile ye Abu Safinɛ Jara tile bɛ ɲinina malidenw k'u kɛnɛ tigɛ Abu ko tile dun ko o ye kuran sɔrɔ sira ye Abu ko vraiment an bɛ don min na comme bi Lamini Seydou Traoré ninnu u ma o sira yɛrɛ kɔni ko u ma o tagama Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Lamini Seydou Traoré ministre mun n'a bɛ énergie et de l'eau kunna n kɔrɔkɛ tɛ Abu Safinɛ Jara ko a ma solution yɛrɛ ɲini walasa mun ye malidenw bɛ se ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔna o la cogo min na Abu Safinɛ Jara ko Lamini Seydou Traoré ni hakili b'a la san 2022 Dagabana groupe électrogène Abu a groupe dɔ bɛ olu janya ko a bɛ carré kelen bɔ mun ye o de kɛrɛla mun ye bɔlɔlɔw sanfɛ Abu Safinɛ Jara k'a yira k'a fɔ ko mun ye kurantigɛ 2023 wa ko nin y'o kuma ko nin y'o bannen nka ma ko dɔ ye a ma ko dɔ ye dɛ Patrick b'a n'o b'a Dramane Dukure ko fɔ Abu a ko Lamini Seydou Traoré k'a ma da o fana ma koyi Abu Lamini Seydou Traoré a nana yira k'a fɔ ko min ye centrale électrique belebele dɔ miliyari caman den o donna mun da fɛ ko o baara ko o bɛ sen na ko n'o banna Abu Safinɛ Jara ko 2023 ko kurantigɛ ko an di kurantigɛ y'a ɲɛna ko an ka sa ko an t'a ye i kɔrɔkɛ mais c'est ça Patrick b'a ka fɔ la a ko min ye Lamini Seydou Traoré Abu an bɛ don min na comme bi mun ye Bamakɔkaw siga t'a la maa caman kɔni ko o bɛ dibi la i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 7 waati sigida dɔw b'an ka jamana in kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye faaba n'a b'o ko fɔ nɛgɛ ɲɛ 7 wagati fo ka taa bila a 17 waati la Abu olu bɛ dibi o kɔnɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye entreprise caman bɛ bi minnu yɛrɛ ka baara ko a tɛ taa kuran ko cogo si la Abu Safinɛ Jara olu bɛɛ lajɛlen sigira u sen samara o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ ministre mun n'ale bɛ énergie kunna n'o bɛ Lamini Seydou Traoré bɔ ko fɔ Abu a b'i n'a fɔ ko a bɛ ka tɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ koyi o sabu kɛ tiɲɛ ye fɛn mun ye Abu Safinɛ Jara Lamini bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin si tɛ tiɲɛ ye Abu Safinɛ Jara tiɲɛ ye fɛn mun ye Abu malidenw ka lafiya a banna malidenw ka lafiya dɔrɔn sɛbɛnnikɛla ko Abu Lamini kan ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye nin tile belebele ko a bɛ sɛlɛ an ka jamana kɔnɔ tile bɛ se ka yɛlɛma cogo min na kɛ kuran ye k'u ka mun ɲɛsin o ma a banna k'u ɲɛsin o dɔrɔn de ma o de b'an lafiya nka Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko o waati tɛmɛnenw na o hakilina mun yɛrɛ n'o kun bɛ mun ye cakɛda in na nka a nana ye k'a fɔ ko o hakilina k'u y'o bila kɛrɛfɛ koyi o sabu kɛ u nana ye k'a fɔ o hakilina mun n'o filɛ nin n'o bɛ tile ko kɔfɔ k'a fɔ ko mun ye tile ko kuran ka tɛna o sira fɛ n'o kɛra Abu Safinɛ Jara dunko caman de bɛ datugu dunko bɛ datugu dunko de bɛ datugu walasa o kana datugu u bɛ taa ni nin sira ye awɔ sinon énergie gɛlɛya dɔɔnin don sa a dɔɔnin don e ni tileba in yɛrɛkɛlen don bajiba bɛ goya an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ de kan ka kɛ k'o labaara o dɔrɔn de y'a solution ye e ni tileba in bi yan tile bɛ yan mais a bɛ groupe san de la don o don o sanja in na a ma fɔ ko min ye citerne ni kuturu tunu na yan o fɔra o ma fɔ yan a taji ma kɔni taji de bɛ kɛ groupe électrogène kɔnɔ wagati dɔ la n'u mana ko groupe électrogène tiɲɛnen don u bɛ na ko tonso ye fili tigɛ dɔ tigɛ a fɛ ou bien toto ye fili dɔ tigɛ a fɛ an bɛ ka poto yɛlɛma a y'a hakili sigi kalo 3 don o don u bɛ cas dɔ sɔrɔ i b'a dɔn u b'an bila espoir de kɔnɔna la wagati bɛɛ toujours u b'a fɔ sisan sɔɔni b'a ye bɔ sisan ko donc ko a consommation diminue k'a bɛ ala k'an dan k'a bɛ ala k'an dan Abu Safinɛ Jara ne ka société k'a fɔ a ka consommateur ɲɛna k'a ye consommation diminue ni énergie di Mali tɛ ne ma ye o tɛ kɛ a t'a dun ma fu a tɛ di fu la malidenw b'a bɛ sara de malidenw bɛ k'a sara de e y'o ye société jumɛn na o tɛ yen k'a kanto a ka consommateur ma k'a ye consommation diminue k'a y'a diminuer k'a ma sɔrɔ olu b'u k'u ka wari bɔ ka don a da e y'o ye min o bɛ se ka kɛ cogo di c'est pas vrai o bɛ se ka kɛ e san joli alors e fɔli sɛgɛlen dɔgɔnin sɛgɛlen Mali énergie kɔni c'est à dire bi ma nin ko ninnu bila sen na quoi énergie mafia de bɛ yen kabi diɲɛ waati réseau de bɛ yen mafia a bɛ nin cogo kelen na wa yɛlɛma si tɛ don a la yɛlɛma wa sɔɔni mana se n'u y'a ye mankan wulila ka caya u bɛ taa énergie directeur b'o t'o gɛn directeur ko don wa directeur ko cɛw directeur dama min yɛrɛ bɛ gɛn ka bɔ énergie la a tɛ gɛn ka bɔ Mali cakɛda n ko système ko de don système ko dɔrɔn de don système ko de ye Mali kuran ko ye koyi walahi mais n'ale bi n'a bɛ système archaïque n'u b'o kɔnɔ
donc so ka du système min fait au système de la bugu o de la baraja voilà bon mo ni nana ala ministre ala be fariga so ni dono réseau kono isaka ba kono o ma taga baga chema sanola un certain Draman Koulibaly la abo de bo ni courant tigɛ fɔ u ka wasablo yɛrɛ la wasablo la ka tigɛ n ka cɛ primature la ka tigɛ présidence la u tɛ courant sara ko parce que u tɛ ka courant sara u t'a sara facture wari dalen bɛ a tɛ ka sara a y'u bɛɛ bila dibi la awɔ cɛ ma tɛmɛ kalo 7 an y'a fɔ ale la n ko a donna wara dɔ cɛla o ale ba kasiga ne u b'i dun Abdramani nka n ka cɛ nin fana y'a kɛ cogo ye a dɔnnen don sinon Mali courant ko gɛlɛya walahi a dɔnnen don dɛ ko in ye système ko dɔrɔn a banna système bɛ n'o yɛlɛmana sisan Abu Safinɛ Jara maa caman kun bɛ yen olu bɛ sɛw dun sagasogo bɛ dun o de bɛ sɛ dun bi dabila Mali ala k'an jɛ ka d'a ma Abu min ye fatiri kɛ b'a ka fɔ la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Lamini Seydou Traoré Abu Safinɛ Jara ko a nana kabako fɛn jumɛn de k'o kɛ Lamini nana contrat signé ni Orange Mali ko Orange Mali ko o bɛna courant di malidenw ma énergie di Mali dun bɛna courant o bɛna ta tile de fɛ k'a lajigin k'a di malidenw ma mun ye aw tɛ se k'o kɛ o de ka ɲi mun na a tɛ se k'o kɛ o de b'a lafiya dɛ énergie solaire contrat mun kɛra ani énergie Orange cɛ Orange y'a jira k'a fɔ ko min ye énergie solaire ko n'olu baara de kɛ mun n'a yɛrɛ t'o kɛ o de kan ka kɛ mun na a yɛrɛ t'o kɛ o de kan ka kɛ yan'a ka malidenw to walasa Orange fana bolo tuguni k'o kana courant feere malidenw ma o tɛ bɛn n'olu sen donna la a bɛ gɛlɛya dɛ mais contrat signé ayiwa contrat signé ka ban ayiwa o ko ɲɛnabɔlen yan o ma nɔgɔn ala kabako dogo ye a ma nɔgɔn Fatiri kɛ b'a ka fɔ la a kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi mun ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la région dɔw bɛ yen Moti Tombouctou Gao Abu Safinɛ Jara olu kɔni bɛ k'u bolo don u kun na ka wala de k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ ko sabu kɛ mun ye courant ko gɛlɛya yɛrɛ ko a bɔ olu da la a ko n'i ye nin région kɔfɛlen ninnu dun jateminɛ k'a lajɛ a ko dagabana tile ko o de bɛ yen n'i ko k'i bɛ énergie solaire k'u ka a bila baara ka ye Abu Safinɛ Jara ko bɛɛ lajɛlen bɛ wasa k'o sɔrɔ nka Fatiri kɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye énergie solaire ye o mun ye an ka bɔda ye Abu Safinɛ Jara ko mun ye Lamini Seydou Traoré a b'i n'a fɔ ko mun ye mafia mun n'o bɛ kɛ énergie kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko mafia in Lamini Seydou k'a bɛ k'a dogo i kɔrɔkɛ a fɔ n kɔrɔkɛ bɛ k'a dogo mafia ton frère ko n'o tɛ ko ne kɔrɔkɛ n'o bɛ Lamini Seydou Traoré ko fɔ c'est ça maa dɔ l'homme a un incroyable talent talent b'a la n ko mafia jɛ don talent b'a la ka tila k'ale ka cakɛda yongolanba nin cogo in na o talent bɔra fa mafia jɛ don mafia jɛ don ala ka Abu min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ bamananw ko k'o bɛ kɔmɔ k'o kan sɛbɛkɔrɔja an n'o FM ye 94.4 tomi murumuru an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la foli bɛ lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen k'an bɛ kunnafoni bala an b'o kɔnɔ den wo i bolo i b'a kari ka don teliya la peut-être k'a dɔn k'a fɔ n bɛ don mais bɔnni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau olu ko kɛ ni ka dɔn k'a fɔ u ka bi sɔgɔmada bɔli ye o ko mun bɛnnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ alamisa i ka dɔn k'a fɔ mars kalo tile 16 o don i k'a dɔn k'a fɔ Bala Sumala Traoré ale ka sɛbɛn don Bala ko di k'an ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Yangaso min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ l'insécurité la Zangaso ye lakana baliya ye Jangaso i k'a dɔn k'a fɔ Kabde Zangaso min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ basigi baliya a don mais i k'a dɔn k'a fɔ Kalazo kɔnɔ sabula maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye maaw ye minnu ni u lakodɔnnen dɛ a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se ka u wele k'a fɔ ko terroriste don a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ o école dɔw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Zangaso minnu kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda a i k'a dɔn k'a fɔ a taara wolofɛn min bɛ a jira k'a fɔ ko école karamɔgɔ minnu ni olu bɛ nin école so kofɔta ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka duuru don fiɲɛ na an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon ni o bɛnna i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mars kalo tile 13 tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ école so ko a ɲɛmaaya la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ directeur du centre d'animation pédagogique n'an ko a ma ko DECAPO i k'a dɔn k'a fɔ ko ale ye bataki bɔ k'a bi tantali i k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ minnu ni olu kɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka école so k'a bila nin waati in na k'a ɲinini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u ka boli ka segin sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko lakana ko a b'i n'a fɔ a sabatimɛ tun ayiwa ko misiw ka taa kalan na a ta bere kɛra k'a fɔ an bɛ waati min komi bi a b'i n'a fɔ nin bɛ école karamɔgɔ maa 18 Baɲango bɔ minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kalan kɛ nin kalanso in na n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Zangaso ka se k'a dɔn k'a fɔ Molo Balama ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kucala mara a kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin école karamɔgɔw la kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila k'a sababu kɛ lakanabaliya ye lakanabaliya ye k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na jɔkun fila Baɲango kɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamanju munumunu tɔ kɔni taa bɛ bɔ
u kan awɔ talike ka do ka fɔ kangɛrɛ dakaw na u ye o ta k'u sɛgɛrɛ ko ka do ka fɔ deuxième tour ni o bɛ talike ka do ka fɔ u sɛgɛ k'u filanan na n'u nana kana sɔrɔ cɛ o cɛ i bɛ école so kɔnɔ min ma kɛ min ɲɛna ko u na o bɔ i ka dɔn k'a fɔ kalan mɛtiriw ɲɛna min bɛ talike ka do ka fɔ nin waati in gɛlɛn nin kɔrɔ fɔ tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ école karamɔgɔ ka do ka fɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni ye 5 don fiɲɛ nɔ wallahi ka do ka fɔ ka école so ka a bɛɛ lajɛlen ka a bila mais waati min na komi bi dɔgɔkun 2 tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ DCAP ni o bɛ talike ka do ka fɔ a ɲɛmaya so la i ka do ka fɔ a ye ci bila école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko maa o maa i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i jija ka na i ka kalanso la n'o tɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u na jate n'a fɔ ko maa minnu ni u kɛn bɛ ka u baarakɛyɔrɔ bila a ka jan k'a dɔn k'a fɔ minnu ni u bɛ wele ko démissionnaire i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi école karamɔgɔw kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔkan in u ye a jaabi i ka dɔn k'a fɔ u y'a yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ écoliso a ɲɛmaa la n'o bɛ talikɛ DCAP o la k'a dɔn k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ ni olu kɔni kɛra nafɛn ye i ka dɔn k'a fɔ condition olu bɛna o poser koyi o condition ti dɔwɛrɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ DCAP ka yira k'a fɔ ko kalanso o kalanso i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ lakana na i fo i ka dɔn k'a fɔ ko u ka sabati i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ka lafasatɔ min bɛ yen n'i ka dɔn k'a fɔ u bɛ wele ko CNFTC syndicat national des anciens fonctionnaires des collectivités olu ka ɲɛmaayaso kɔni u ye nin kɔrɔfɔ u ye a sarada i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw nani tɛ baasi ye koyi i ka dɔn k'a fɔ ni u nana kalansow kɔnɔ yali i ka dɔn k'a fɔ DCAP bɛ se k'a yira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ lakana na sabati wa maa dɔrɔn ani masiba foyi tɛna école maître sɔrɔ wa i ka dɔn k'a fɔ ko ni o condition rabilila waati o waati min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw la k'u n'a segin so ko o bolo da Basiri filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau Bala Sumala e bɛ yɛlɛ mun na sa bɛ sira fagabaga bɛ sira ko in bɛ sira o DCAP fana bɛ sira o bɛ sira n'a ma appel kɛ ça va pas bon n y'a dɔn nin ko in ma nɔgɔn a ma nɔgɔn Ala ka ne ka dɔn a bɛ ɲɛ kɛ bolo don a bɛ ɲɛ Abu ne bɛ n bolo n b'a kari ka don sɛbɛn min bɛ bɔ n'a ye k'a ma ko la sirène sɛbɛn fura in nin y'a bɔ ko 595 ye ka bɛn bi alamisadonya ma mars kalo tile 16 san 2023 Patrick b'a tɔgɔ de Dugu fana Keyita Dugu fana Keyita a y'a yira k'a fɔ ko min ye logements sociaux Abu ko an ka na o kɔnɔ a ko mun ye baga yɛrɛ n'o bɛ bala u yɛrɛ ko fɔ Abu sigata la ko bɛ officier malien de l'habitat damosonya kuma la n'an ka ma ko OMS Abu ko o bɔ o kɔnɔ mun ye Patrick ba n'o bɛ Dugu fana Keyita ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye l'officier malien de l'habitat damosonya kuma la n'an ka ma ko OMH Abu k'u kan k'u taabolo ka a yɛlɛ u kan k'u taabolo yɛlɛma ka ɲɛsin mun ye logements sociaux u b'a dili kɛ cogo min na k'u kan k'u taabolo ka a yɛlɛma kosɛbɛ k'o sabu kɛ Abu Safinɛ Jara nin cakɛda mun filɛ nin n'an ka ma officier malien de l'habitat Abu Safinɛ Jara ko logements sociaux ninnu bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ lafiya kɔnɔ n'u y'u tilen n'a ɲɛma kɔni y'a tilen ko nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔna o la nka a bɛ ka ye k'a fɔ ko mun ye kɔ a bɛ ka mɔ kan mun kan ko jɛgɛ in kɔni ko a tɛ ka tila o kan kan Dugu fana Keyita a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi nin cakɛda n'a bɛ l'officier malien de l'habitat o kofɔ Abu k'a ta a ka kumakan k'a labato cogo si la k'o sabu kɛ a dalilu jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ko biriki mun bɛ n'an ka ma ko biriki wurusi n'i ye a jateminɛ k'a lajɛ usine céramique de Jikɔrɔni Para ale de bɛ biriki wurusi ni k'o dilan Abu Safinɛ Jara waati tɛmɛnenw na a nana k'a fɔ ko o biriki de bɛna kɛ ka logements sociaux ninnu k'u jɔ nka a yira k'a fɔ ko mun ye o biriki ninnu Abu Safinɛ Jara ko mun ye kɔ a mɔna kan mun kan ko jɛgɛ ko a ma tila o kan kan a ko ni dun ye biriki wurusi jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara biriki wurusi in kɔni ko maa si tɛ tɛmɛ a so la ni tɛ tɛgɛrɛ kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ o misali jɔnjɔn ko o ye so mun filɛ nin n'an ka ma CRES n'o bɛ Badalabugu n'o o b'o o kɔnɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye logements sociaux bilama Abu Safinɛ Jara ko kɔtigɛ kɔni ko o ka nɔgɔ a ye koyi siratu tigɛ Abu Safinɛ Jara ko o sɔrɔli bɛ sɔn ka nɔgɔya ni logements sociaux o sɔrɔli o ye Patrick b'a ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye avril kalo tile 27 san 2022 ni hakili b'a la mun ye cakɛda mun ne logements sociaux in k'a di maaninfinw ma k'a di mun ye jamanadenw ma a cakɛda in baara in bɛɛ lajɛlen taara ka kalifa ale de ma n'o bɛ OMH o kofɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko logements sociaux a lisi fɔlɔfɔlɔ mun n'o o bɔra ka bin Abu a nana ye k'a fɔ ko mun ye majɛ caman ko o yera o kɔnɔna la k'o sabu kɛ o lisi fɔlɔfɔlɔ mun n'o o bɔra ka bin a nana ye k'a fɔ ko maa dɔw ye logements sociaux sɔrɔ Abu Safinɛ Jara u tɛ baara yɛrɛ la maa t'u ka baara dɔn o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen denmisɛnnin fininkɛniw finankɛniw minnu yɛrɛ si u tɛ taa yɔrɔ si ekɔlidenw Abu Safinɛ Jara k'olu fana tɔgɔ nana y'a la k'a fɔ ko mun ye logements sociaux ko a b'olu bolo ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye faso kɔnɔna la baarakɛlaw bɛ yen baarakɛla minnu dugu jɛko 23
u bɛ baara la faso la Abusa fana jira ko olu y'u postulé ga a ma di olu ma cogo si la a nana k'a fɔ ko min ye baarakɛbali dɔw ani denmisɛnnin cinin dɔw ko olu tɔgɔ nana ye a kɔnɔ Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye lisi bɔko fɔlɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye logements sociaux 1993 Abu a nana ye k'a fɔ ko min ye logements sociaux 225 a nana ye